de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Biye kalo tile 20 ani 7 san 2022 ani 2 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka wagati ale cogoya la kunnafoni min ni aw b'aw sigi ka makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ne y'o waati selen a y'o bisimila kunnafoni damina bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ani an ka marabolo ɲɛmaa olu kɔni ka sigi kuma ale kuncɛra kunun kalo tile 26 san 2022 ani 2 marabolo ɲɛmaa minnu ni a y'olu wele kulubakaw olu fɛ no o ye a yɛrɛ cakɛyɔrɔ o ye sa ni ka sigi kuma kɛ gɛlɛya min bɛ u kan u sigiyɔrɔ olu la fo ka taa se lakanabaliya koɲɛw olu ma anu ye sigi kuma kɛ olu kan ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna fo ka taa a kuncɛ an ka gouvernement ma bɛɛ lajɛlen ulu ɲɛna ni wakati in na a bɛ san damadamani o bɔsa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ala ka hinɛ la n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ye ale ka pankurun sanko fo ka taga se fintigilakaw olu ka minɛn sanni ko olu kɔɲɔw ma sa ale kɔni baara ale ma kuncɛ fɔlɔ maa dɔw kɔni olu minɛna a ko la halisa maaw olu bɛ ka minɛ ka taga fɛ wele kɔni taara ka ɲɛsin an ka kiritigilamaw fɛ sa an ka minisiri kɔrɔ maa 3 olu ma minnu ni olu ye baara kɛ Ibrahima Boubacar Keita ale ka fanga o kɔnɔna la sa o maa dɔ de ye Cɛma Umbɛra Kulibali ye Cɛma Umbɛra Kulibali min ni ale ye parti UEDD ale ye ɲɛmaa ka taa se dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale kɛra minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye ka tɛmɛ IBK ale ka wagati la ka tila tuguni wele lasira maa min fana ma ta n'o ye maa 3nan ye o de ye Mamadu Igor Jara ye Mamadu Igor Jara fana kɛra Ibrahima Boubacar Keita ale ka minisiri dɔ fana ye Ibrahima Boubacar Keita a ka wagati o kɔnɔna la ni bɛɛ lajɛlen kɔni mandat d'arrêt international kɔni dalen do u kan ka sababuya kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kabini kunun kalo tile 26 san 2022 a kuma kɔni ale sɛbɛnciyara fɛn min ye kiiri tigilamaw olu ka fanfɛla o ye bi sɔgɔmara joona na n'o bɛna kalo tile 27 ma san 2022 an ka fintigilakaw daga yɔrɔ min kɔni bɛ kulumba ale ni murujaman jan ɲɔgɔn na muruja ni kulumba bɛ nara mara la fo ka taa se songolo o ma songolo ni jabali fana man jan ɲɔgɔn na songolo ni jabali bɛ segu o mara la bingani wale kɔni taara kalo gɛlɛn dinɛ tigilamaw fɛ ka an ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ min ni u kɔni kɛra sababu ka ni maajugu ninnu ni ka u turin ka bɔ u daga yɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min ye o maajugu ninnu fana ye sa u ye bingani wale ni ka o ta ka an ka fintigilakaw olu daga yɔrɔ o sɛgɛrɛ sevarekaw olu fɛ nɔ su nɛgɛ kaɲa 1 o wagati o ye kami ni u ye bingani wale ta k'o sɛgɛrɛ sa o de ye Mamadu Bukar Bari ni bɛɛ b'a fɔ ko bolobo kan u kɔni ye bingani wale ta ka o de sɛgɛrɛ nka ni wagati in na kɔni an bɛ ka an ka jamana marabagaw olu ma kɔnɔ fɔlɔ u ka se ka jaabi laban ni ka olu di an ma
Nations Unies ka secrétaire général ale kɔnɔna na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ min ni an ka ministre min nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli masa tarata do juillet kalo tile 25 a kɔni ye nin cɛba ni ka ale bisimilali kɔnɔna la sa o ye kuma falen kɛ u ma fila u ni ɲɔgɔn cɛ kuma falen yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye Ivoirien ka fintigila ka 49 min minɛnen bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ fo ka taga se fɛn min ye MINUSMA ale ka baaraw lakurayali u kumana olu fana kan. Dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la sisan a yirala dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a fɔ ko nin wagati na banabagatɔw kɔni sen na bɛ ka caya dɔgɔtɔrɔsow olu kɔnɔna la kosɛbɛ an bɛ wagati min na sisan nɔ ni o ye samiya ale kɔnɔna ye sa banabagatɔw kɔni olu ka bana olu bɛ caya ka sababuya kɛ sumaya ale kɔni bɛ maaw ni ka olu minɛ dɔgɔtɔrɔw ye weleweleda bila ko bɛɛ lajɛlen ka i da sange sulun kɔnɔ ani maaw ka u hakili to u yɛrɛ la denmisɛnninw fana ka da sange sulun o kɔnɔna la walasa u bɛ se ka kisi sumaya bana ale tɔɔrɔ ma. Amita kajolokaw ulu feno ni wakati na sanji kɔni ale sina bɛ ka sumaya ka bi juillet kalo tile 25 ni kunnafoni in kɔni dira fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ulu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sanji milimetri 430 ye o de kɔni nana tile 54 o kɔnɔna la san 2022 in kɔnɔna la ka kɛ ni milimetri 429 ye sa o kɔnɔna na tile 29 o kɔnɔna la san 2021 o la o de la sa fɛn min ye sɛnɛkɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko salon samiya ni ɲinata ko danfara dɔɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye kɔlɔlɔ min ni ale bɛ ɲɛnamini fɛn na sa Gao sifinnakaw ka taga se a lakɔli karamɔgɔw ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan juillet kalo tile 25 ni ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛnamini fɛn ale kɔlɔlɔ o kan laɲini ye fɛn min ye sa a baara labɔlibaw olu fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnamini fɛn kɔlɔlɔ ale kan ka ɲɛfɔ maaw ɲɛna walasa u ka se k'a dɔn min b'a la ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna Gao sifinnakaw fɛ min ni a musaka bɔra baɲumankɛ tɔn dɔw kunna n'an ko ma ko ORFED. Fɛntigi dɔw ye bingani wale ni ka o ta ka yoroso CMDT ale ɲɛma ale sɛgɛrɛ sa a ka bolimafɛn min ni a tun bɛ ka i kunda fɛn min ye kuri ale ni kucala ni ɲɔgɔn cɛ kan a kɔnɔna la sa a ɲɛma yɛrɛ ni o ye CMDT ale ɲɛma a n'a ka bolimafɛn bolila bingani wale tigilamaw nana wagati min na u kɔni olu bolila ni ka taga u kunfɛ u bolitɔla sa u taara u yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ye Karangana usine ale kɔnɔna in nka basi kɔni tɛ u fila si ni na a kɔni baara kɛra wagati min na sa Karogɛlɛndinɛ tigilamaw ni o ye fɛntigi ninnu sa olu kɔni teliyala u ye molomafɛn ye ni ka tasuma don ale la ka ale jeni an ka fintigilakaw kɔni welila wagati min na sa olu kɔni y'u senfa biribiri ni ka taa u ɲɛda ni waleya cɛjugu ye ale kan. Ni wagati na fɛn min ye sɔgɔsɔgɔnijɛ banabaatɔ tigilamaw ye sa ɲɛfɔli kɔni bɛ ka k'ulu ye u ka bana kan kabi juillet kalo tile 25 min n'a bɛna to sen na fo tile 4 o kɔnɔna la sinsina ale bɛ kucala o lamini na maa minnu bɛ yen nɔ sa ko ni bana in bɛ u la ani maa minnu fana bɛ yen nɔ sa sɛgɛsɛgɛli bɛ ka ko olu la fu falaki fu walasa k'a dɔn n'a b'u la a tɛ u la ni laɲini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛn min sa o de ye ka se ka a yira banabagatɔw la k'a fɔ k'i bɛ se k'i ka ɲɛnamaya ni ka o kɛ ni sɔgɔsɔgɔnijɛ bana ale ye. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ sa u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré ni ale ɲangira badabada kaso ka sababuya kɛ ko a kɔni ye a jɛɲɔgɔn ni ka o bɔnɛ ani na san 1987 n'o ye Thomas Sankara ye a kɔni a bɔra ni ka yafamadeli ka o kɛ Thomas Sankara ale somɔgɔw fɛ tarata tɛmɛnen na a ye nin yafamadeli ka a kɛ cikan ne n'o ye bataki ye k'a lase maaw olu ma. Mali kunnafoni jabaran lajabaw aw kulo gazekera ni kunnafoni de bi ni ka da kulo kan aw ni ce aw ka lameli ko ɲuman na ni ala man ka jɔnya mi ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ donna nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ ka tunga lafiya ale di anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba e ma min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo a bɛ waati janbɔ i t'a dɔn i bɛ n'i ka terrain ni ka ale jɔ cogo min na terrain ye titre foncier de walima permis d'occuper de don i bɛ se k'a ta ka di tunga lafiya maaw ma u b'i ka so jɔ k'a ban damu ale la ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ halisa an ka jamana ala k'ale basigi ala ka basigi ala k'o la n'an ka jamana kɔnɔ ala ka jamanadenw ala k'an bɛn kelen ma jamana ye halisa ala k'a kanu don an na an ka jamana marabagaw halisa jamana ye ala k'a ta fanga d'u ma ala k'an kisi maajugu olu tɔɔrɔ ma an ka jamana ye ala k'a b'u bolo yarabi ala k'a kɛ ala ta ye ala kana kɛ mɔgɔ ta ye an ka tungarankew halisa a y'aw cɛsiri
tunga ale ma nɔgɔ ala ka aw ɲuman segin kana anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛn donna nataw la